muso ne ma ko dumuni tɛ ne bolo dumuni bɛ banna n'an t'an kolo e bɛ saraka diɲɛ yala la ten tɔ ko dumuni o tɛ dumuni ye o e tɛ o ne mɛna tobi k'a bilen ye ka b'i ka diɲɛ yala la ka na ne sɔrɔ ko dumuni ne de don e bɛ fɛ ka ne bugɔ ko pise ko ne y'o kɛ musala e k'o kɛ sa n bugɔ k'i yɛrɛ sɔrɔ sɔngɔ nɔ Bafi awɔ e ka ne bugɔ k'i yɛrɛ sɔrɔ Bafi n bɛna sɔrɔ a da tɛmɛ so kɔnɔ mɔgɔ bila ɲɔgɔn na subaga kɛ kɔrɔ mɔgɔ tere jugu kunanko N'a sɔrɔ muso kɔni ne ka muso ta bi a tɛ nɔgɔya dɛ. Musajaw yɛrɛ ne ma fɔ yɛrɛ magana muso la bi. N b'a ta si ni magana muso la bi o b'a dɔn min nɔgɔya. N ka jigi ka bɔ n ka muso. N'i ye n dɔgɔya. Jigi ka bɔ n ka muso. N tɛ jigi. Musa, i tɛ ni ɲɔgɔn fila kɛ diɲɛ kɔnɔ k'i kɛ bajɛ kan e ne fɛ ka bajɛ faga ka di ne ma k'i kɛ bajɛ kan e ni ne fila dɔ bɛ yan bila bi n kɔnɔ ka don so kɔnɔ. Lala bɛ min? Naam. Hakɛ to yan dɛ. Bafi ko ne ya? Lala. Naam. Ne ni Bengali ɲɔgɔn ye kunun. Awɔ Bengali. Mun tɛmɛna e ni Bengali cɛ? Yani k'i ɲininka o la fɔlɔ Lala. Bengali ye kuma min fɔ n ye. Lala i jija kana kɛ tiɲɛ ye dɛ. E Lala b'a dɔn ne tɛ du kɔnɔ mɔgɔ ye. Kuma bɛɛ ne bɛ bɔ. Musa a tɛ Ala ma taa dumuni sɔrɔ k'a kɛ Lala. Lala n'a sɔrɔ i kelen bɛ k'o kɛ o tɛ ko bɛn ta ye dɛ. E b'a dɔn ne tɛ du kɔnɔ mɔgɔ ye. Ne bɛ taa k'e ni denmisɛnninw to n'a fɔra k'e bɛ tila ka diɲɛ ko bɛ ta k'o da Musa kan ko ka bajɛ bila anw ye. Lala a fɔ o bɛ bɛn. Tiɲɛ yɛrɛ la Bafin ye kabako da ye sisan e bɛ mɔgɔ ka kuma de minɛ ne yɛrɛ ma sisan.
Bengali tɛ mɔgɔ wɛrɛ gansan koyi Bengali e dɔ de Bengali mana fɛn fɛn fɔ a bɛ komi e yɛrɛ da dɔw fɔ lala i tɛ sabali i ɲinɛna dɛ n'a sɔrɔ i jogo de kɔni ye nin ye k'e bɛ ka kɛ sababu ye ka Musala mafɛnya Bajɛ nɔfɛ i ma kɛ hɔrɔn ye Ala ma dɛ e ka denko ma dogo mɔgɔ si la yan Bafin an sera foyi an sera kana nan dala minɛ i ka denko ma dogo mɔgɔ si la yan a ye maɲuman ko sugu bɛɛ kɛ ɔ n'a fɔra ko den taara ka di e ma k'e k'o den na don ko e kelen ka den sɔrɔ k'e bɛ jeli fisaya n'o ye lala o ma ɲi dɛ i tɛ sabali ne kɔni mana bɔ a kalama diɲɛ don o don ne ɲɛna yan k'i bɛ ka Musala misɛnya Bajɛ ye wallahi bilahi lala an kalila o don bi furu sa ka bɔ n ka du kɔnɔ o don lala ne min furu sa ni bi furu sa ka bɔ n ka du kɔnɔ i ka fɔ bilahi an sera yen dɛ denko la kɔrɔkɛ ne t'a fɛ e lala ye maɲuman ko min kɛ denko la bɛɛ b'a kalama dugu kɔnɔ yan wali tɛ kana n dala tigɛ lala a man di n ye fiyewu moi je voulais juste que i k'i hakili to a la den fila bɛɛ de kelen ye n t'a fɛ dɛ u tɛ kelen ye mun b'u cɛ i bɛ ko kelen de bila i hakili la Bajɛ ye ne jeli de ne de ye Bajɛ kalo 9 kɛ ne tɛ se k'o labila mɔgɔ wɛrɛ den ye e bɛ ka ɲinɛ min kɔ Musa ye waliden de ne mana Musa ladon togo togo don la Musa bɛ taa somɔgɔw fɛ yen Musa ye waliden de dɛ mɔgɔ dun t'i yɛrɛ fagara mɔgɔ wɛrɛ ta ye bi ne den de ye Bajɛ ye a ka di n ye cogo min na n b'a lamɔ ten de o de ye ne jeli ye wa i bɛ ka ɲinɛ min kɔ kana fɔ k'i bɛ Bajɛ ni Musa da ɲɔgɔn ma dɛ Bajɛ y'i jeli de Bajɛ de y'i tabaga ye fɛnɛ awɔ tiɲɛ nɔ kɛ ne ye Musa fɔlɔ lamɔ o y'a sɔrɔ degun bɛ ne kan o tɛ se ka Musa kɛ ne den ye o n'a bɛ taa ni n'i ye walidenw lamɔ u bɛ tila ka bila i la de Musa ko de bɛna kɛ kɔlɔlɔ ye e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ ne kun y'a dɔn ko Musa ko bɛ kɛ kɔlɔlɔ ye e ni ne ni ɲɔgɔn cɛ a kun tɛ se bi ma o ni de b'aw bila fili caman na ne mana Musa lamɔ togo togo Musa tɛ ne ta ye koyi hali sini Musa masaw yɛrɛ Musa bɛ taa masaw fɛ yen Bajɛ ye ne jeli ye lala kuma ka ɲi kuma in ka ɲi parce que ne y'a bolo k'e ye hɔrɔn ye lala ne bolo k'e ye mɔgɔ ye ne bolo k'e kunkolo b'i kan da la lala i kɛra Ala ma fitiri wale dɛ cogo di i kɛra Ala ma fitiri wale e fɛ lala ni ne tɛ foyi f'i ye nin i b'i de ladon nin na e bɛna mun ne kɛ ne tɛ ka ɲi ne kɔni ye min f'i ye ne ɲɛ mana ye don o don k'i kelen bɛ ka Bajɛ de bɛ se ani Musa la o don e b'a dɔn ne Bafin Bafin i hakili sigi i ka k'i Musa y'a dabɔ min kama a bɛ ko ye o Musa nakun y'o de ka ne ni cɛ bila ɲɔgɔn na muso filanan ta kɛ yan o b'i ma de o b'i kɔnɔ kɔrɔlen de sunta ni kuma tɛ furu sa kulo bɔ a t'o bɔ n'i ye i bɛ ka nin fɔ ko yɛrɛ de b'i kɔnɔ mais ne kɔni b'a dɔn Bajɛ ye ne jeli de n ta de don wa a ka di n ye cogo min na n b'a mara ten n tɛ se ka mɔgɔ si fisaya n'a ye Musa a mana kɛ min ye e ni ne an bɛ yan jɔn ka taa n ci la